E m'a dɔn restaurant yi me buffet ye restaurant classique ye restaurant min ni a sanuyalen don wa a dumuniw kelen n'a bɛɛ lajɛlen de ka di n'i bɛ kilasi kɔ i bɛ taa restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la wa sunkalo kɔnɔna in na u kɛlen don ka u ka dumuniw ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛja ye n'u kɛlen don ka promo ka o boloda i bɛ se ka pla 37 ni ka o ta sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 o de la awɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 ne ma fili wa e fana ka taa ni ka galon bɔni da restaurant yi me buffet filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu ale kɔnɔna la misiri wa min o kɛrɛfɛ u kɔni u kɛlen don ka u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kɔnɔna in o la 100 o 100 ka 50 ni ka o bin ka bɔ u ka dumuniw olu sɔngɔ la ni o ye weekend kɔnɔna ye don gansaw la sa sɛfɛ wari 1000 i bɛ dumuni o dumuni ka di ye i bɛ o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la o kuma la sa e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka galon bɔni da taga i kunda restaurant yi me buffet ale kɔnɔna kan u ka nɛgɛjuru sira 71 48 54 52 wa dumuni sugu o sugu n'i b'a ale nɔfɛ a bɛ restaurant yi me buffet o kɔnɔna la restaurant yi me buffet kɔni nalen don maliyɛnw olu lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnen na sa bamakɔkaw o kuma la boli ka taga i ka ɲɛna dumuniw ni ka o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la. Bonsoir à tous. Aujourd'hui, mardi 11 avril 2023, bienvenue sur ces flashs d'informations sur Malikouna Folichou. Les fidèles chrétiens ont célébré le dimanche la fête des Pâques. Cette année, les leaders chrétiens ont appelé à un changement de comportement pour faire face aux différentes crises que les pays traversent. Aliou Touré, directeur de publication du journal Le Démocrate, est porté disparu depuis le jeudi dernier. Une cellule de crise a été mise en place afin de le retrouver. Les mois de Ramadan tirent bientôt vers sa fin. À 10 jours de la fête d'Aïd el-Fitr, les marchés et les ateliers sont remplis de monde. Mais les populations regrettent une conjoncture économique difficile. L'émotion a envahi le lundi dans l'après-midi le stade Mamadou Diarra de Kouloukourou où ont eu lieu les obsèques de feu le capitaine à la retraite Bakary Goïta, père du président de la transition, le colonel Assimi Goïta. Il a été rappelé à Dieu le dimanche dernier au centre hospitalier universitaire de Kati des suites d'une longue maladie. Que son âme repose en paix. Le diplomate Noum Tchamo Prandji Galon, il vient d'être nommé chef des organes décisionnels de l'Union africaine. Une nomination bien méritée qui confirme la rigueur professionnelle du diplomate. Et enfin, l'ambassadeur d'Allemagne au Tchad, Gordon Krichet, est sommé de quitter le Tchad. Un délai de 48 heures est accordé aux diplomates allemands pour quitter le territoire national. Fidèles abonnés de Malikouna Folichou, c'était l'information du jour et à demain, Inch'Allah.